Balimao Annokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Billet vendredi 24 mars 2023. Malion Tare, bravo au président Assimi. Malion, Jamali Sanou Kunchouene do Kata, Otaji la façon de Djoudoni multinational d'Ore Kunkreme, comme Mali société ou si vous êtes la cour et actionnaire ou yé. Jamali Sanou Mali Kunseka n'a pas sur la président Assimi audit des blancs pour la première fois depuis l'indépendance. Mettre l'audit sur les ressources du Mali. L'or du Mali était volé et pris en otage par les voleurs de la République en complicité avec certains multinationaux. Et là, que Dieu bénisse le président Assimi. Je vais vous montrer comment on volait l'or du Mali. Eh Malion, aïe président Assimi fou. Mais président Assimi, quand Zomba koulou kodoudé. Président Assimi, clair, non seulement président Assimi est moko blaka auditique au Djabi nana, ko Djamali sanou kumbe choueni. Deuxièmement, comme premier ministre Sogali, semaine prochaine, mercredi prochain, Mali Kodifenga bébé changé. Semaine prochaine, mercredi prochain, comme premier ministre Sogali, avec le ministre de l'énergie et Lamine Seydou Traoré, ani le ministre des Finances Sanou, ani premier ministre Sogali, Kouka Djeka, ani plan d'action d'Oye, Mali Sanou Beseka, ke Malendon, Nafaye Choyamina, Kokono Oyira, Koka Barakenoye. Nima Delika ke Afrique du ni Mali. C'est la première dans toute l'Afrique. Faire l'audit sur l'or. Mali de Flofloya depuis 1960 phobie. On dit bravo au président Assimi. Amena beaucoup de ira aula. Aouere kala djem Mali sanu kumbe chouin. Tukoya mina. Aouni na ambe djem kula djem. Y'en fait vraiment dabali banco de dos. Malion. Anga président Assimi fou. Que Dieu bénisse le président Assimi. Vraiment. N'y dabali banco de. Donc au auditi be boka ira la. Aouni na ambe djem kula djem. Y'en fait. Ayati di toko ira. Aouni na anga djangan na djem y'en fait. Le constat est amer, mais il est là. Le Mali tire peu de profit de l'exploitation de ces mines d'or. Les ressources versées dans les caisses de l'État par les sociétés minières sont insuffisantes, eu égard à la quantité d'or qu'elles extraient du sous-sol malien. C'est ce qui révèle les rapports de la mission d'audit des 15 mines d'or en activité conduites par les groupements Juventus Mazar, même si les auditeurs s'abstiennent de donner des chiffres. L'État s'est retrouvé dans des pistes où la loi n'a pas été appliquée comme ça doit se faire. Et aussi, il y a des situations dans lesquelles, effectivement, où il y a des améliorations à faire sur beaucoup de plans, sur les méthodes. L'une des choses que nous, on a pu aussi détecter, c'est vraiment de regarder au fond qu'est-ce que l'État doit faire comme réforme dans les cadres institutionnels. L'un des constats est le plus urgent pour nous à mettre en place, c'est aussi le rapatriement des devises d'exportation de l'or qui doit être vraiment exigé. Parce que c'est d'autant plus c'est la réglementation qui est déjà en vigueur. Les auditeurs formulent des recommandations qui, si elles sont mises en œuvre, devront permettre de donner une meilleure visibilité au secteur minier. Ils recommandent notamment la relecture du code minier et de la durée des contrats miniers pour que l'or puisse briller pour les Maliens. Ils ont parlé du code minier, de beaucoup de choses qu'on aurait pu regarder dans le code minier et qu'il faut effectivement relire. Ils ont parlé des délais qu'on donne sur les contrats miniers. Ils ont parlé de l'évolution importante du cours de l'or. Les premières conventions minières ont été signées quand l'or était entre 300 et 400 dollars l'once. Aujourd'hui, l'or aussi autour de 2000 dollars l'once. Donc, alors qu'au moment où on signait ces conventions, l'État a donné beaucoup d'exonération. Donc, si on regarde, par exemple, pour un chiffre d'affaires ou un bénéfice sur les 3 ans de 60 milliards, quand ils ont indiqué les chiffres des dividendes et quand ils ont indiqué le contenu local, on peut se dire qu'on peut fortement améliorer ça. Donc, Malion, Abela Djelek Loben Nade. Donc, quand il y a Mali Sanou, contrat de signer la société de Ouattara, quand sur Sanou, dollar keme sabade. Mais bi, Sanou yere la katafo dollar baf la Nicola. Au Bera au maçon a fond changé. Président Assimi ne bena Mali Sanou ke Mali yere taille bi. A été gré fort président Assimi. Ne m'a fait Mali Koura de Bekajo. On dit bravo au président Assimi. Donc, le ministre de Mines, le ministre des Finances, a eu comment faut Bamananga Rola. Anya a français la Marie là, mais amena Bamananga la ma au fana beaucoup ira. Mais comment que le fana faut anga président Assimi de Mede. Jamana o jamana, ima ye coup d'état ka Niger. Jamana o jamana niko kika samu de ka ke Itaï.
Keka jamana sanu mali sanu dɔrɔn bɛ se ka mali ka problème ban pewu k'a sɔrɔ pétrole b'an fɛ yen c'est pour ka yira u la ko mali tɛ fantan jamana ye bilen quoi mais wallahi mali tɛ fa n'an ye Assimi dɛmɛ maliyɛn bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ hali a tɛ mɛn n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na c'est à dire wo kelen bɛ ka jamana in ta tiɲɛ de ka di tubabuw ma ka di multinationaux ma bon Assimi bɛ ka da maga fɛn min na nin ye tubabu tana de ye le fait que contrat révisé tubabu bɛ balo anw jeli la tan de en complicité avec les fasoden juguw u ka baara dɔrɔn de ye imu bɛ wulilen kule la bon Assimi ye u jeli de ma dimi a yɔrɔ la tan le fait que a bɛ ka contrat revoir ni mani tubabuw ye dɛ bon n'i y'a ye coup d'état ka ca Niger ni Niger président nana coup d'état fɛn fɛn kɛra Niger a si ma deli ka kɛ ko faso yɛrɛ ka hɛrɛ b'a la a coup d'état fɛn fɛn bɛ kɛ Faransi de b'u bila la président ni nana Niger ni ko ka contrat minier ou contrat minnu bɛ ani multinationaux cɛ bɛ Areva ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Français ka entreprise ni ko ka contrat revoir dɔrɔn u bɛ militaire dɔ bila ka coup d'état kɛ i la mais militaire ka coup d'état yɛrɛ kɛ a kɛra daminɛ kɛra cogoya ye mais militaire mun ka coup d'état n'a la ban tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ bi o ye président Assimi ka coup d'état de nin coup d'état fɛn fɛn i ma yɔrɔ to Afrique francophone na président bɛ siran Faransi ɲɛ Faransi de tun bɛ mɔgɔw bila coup d'état la même coup d'état ye mun yɛrɛ ye coup d'état yɛrɛ wolo yɛrɛ o Mali coup d'état ani Burkina coup d'état vraiment o coup d'état fila kɛli tiɲɛ na o kɛra africain ma hɛrɛ ye ala ka caman fara o kan an bɛ capitaine Ibrahim Traoré ye kuma min fɔ kunun ko le Burkina appartient au peuple burkinabé awa ko u ka partenaire ye Russie de le président de l'Assemblée nationale comment on appelle là du Burkina Faso a bɔra a y'a yira ko ni Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'u ta dogo mɔgɔ si la donc vraiment ni da mɔgɔ an bɛ Assimi ka nin yɔrɔ min fɔ nin ye maliyɛnw ka hɛrɛba de nin ye hɛrɛba de setɔ maliyɛnw ma n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna nin ye hɛrɛba de setɔ n'an ka sanu yɛlɛmana ka kan ta ye don o don ka fɛn bɛɛ kan ta ye don o don c'est fini code minier la u y'a bila ka taa se a di multinationaux ma bon Assimi bɛ ka da maga fɛn min na nin ye tubabu tana de ye le fait que contrat révisé tubabu bɛ balo anw jeli la tan de en complicité avec les fasoden juguw u ka baara dɔrɔn de ye imu bɛ wulilen kule la bon Assimi ye u jeli de ma dimi a yɔrɔ la tan le fait que a bɛ ka contrat revoir ni mani tubabuw ye dɛ bon n'i y'a ye coup d'état ka ca Niger ni Niger président nana coup d'état fɛn fɛn kɛra Niger a si ma deli ka kɛ ko faso yɛrɛ ka hɛrɛ b'a la a coup d'état fɛn fɛn bɛ kɛ Faransi de b'u bila la président ni nana Niger ni ko ka contrat minier ou contrat minnu bɛ ani multinationaux cɛ bɛ Areva ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Français ka entreprise ni ko ka contrat revoir dɔrɔn u bɛ militaire dɔ bila ka coup d'état kɛ i la mais militaire ka coup d'état yɛrɛ kɛ a kɛra daminɛ kɛra cogoya ye mais militaire mun ka coup d'état n'a la ban tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ bi o ye président Assimi ka coup d'état de nin coup d'état fɛn fɛn i ma yɔrɔ to Afrique francophone na président bɛ siran Faransi ɲɛ Faransi de tun bɛ mɔgɔw bila coup d'état la même coup d'état ye mun yɛrɛ ye coup d'état yɛrɛ wolo yɛrɛ o Mali coup d'état ani Burkina coup d'état vraiment o coup d'état fila kɛli tiɲɛ na o kɛra africain ma hɛrɛ ye ala ka caman fara o kan an bɛ capitaine Ibrahim Traoré ye kuma min fɔ kunun ko le Burkina appartient au peuple burkinabé awa ko u ka partenaire ye Russie de le président de l'Assemblée nationale comment on appelle là du Burkina Faso a bɔra a y'a yira ko ni Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'u ta dogo mɔgɔ si la donc vraiment ni da mɔgɔ an bɛ Assimi ka nin yɔrɔ min fɔ nin ye maliyɛnw ka hɛrɛba de nin ye hɛrɛba de setɔ maliyɛnw ma n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna nin ye hɛrɛba de setɔ n'an ka sanu yɛlɛmana ka kan ta ye don o don ka fɛn bɛɛ kan ta ye don o don c'est fini code minier la u y'a bila ka taa CNT la aw yɛrɛ b'o kalama an delila k'o kuma fana code minier bɛ a bɛɛ changé len don donc Mali fɛn bɛɛ bɛ nationaliser de sisan nɔ ka kɛ maliyɛnw sago ye awa Mali sociétéw de fana bɛna Mali sanuw fana bɔ awa zonba kulew ni fasoden juguw ni kɔfɛ juguw olu de tun bɛ ka jɛ ka Mali sanu k'u ta ye a dɔw kɛlen bɛ ka taa sanu mini dɔw ta ka k'u tɔgɔ la président Assimi a ye bɔ n'a rapport ye a ka yira maliyɛnw na dɛ n'a y'a dogo maliyɛnw na président Assimi parce que an y'a ye u y'a fɔ k'u bɛ fɛ k'i makun yɔrɔ dɔw kan mɔgɔ si tɛ sutura ko ne faso de ka fɛn bɛɛ soin milliard kungo ni million kungo la an b'o faamuya sa sutura dɔɔni bɔra mais milliard vraiment a kunu sutura dɛ donc maliyɛnw nin ye bonne nouvelle de ni nin sɔrɔla sanu b'an bolo jama b'an bolo pétrole b'an bolo maliyɛnw ko Mali bɛna diya de Faransɛw bɛna baara kɛ de awa an bɛ nin bɛɛ fana grève bɛ ka kɛ Faransi gazi bɛ ka fiyɛ maakɔrɔ bɛ ka gazi fiyɛ Faransɛw kan Faransi yen nɔ k'ala segu k'aw ka dɔw minɛlaw ma o an ka nin yɔrɔ tɔ lajɛ u ye sanuko in fɔ bamanankan na an bɛna bamanankan na ma kalan an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko an bɛ fɛn fɛn kɛ a ka maliyɛnw ka balo cogo impacté ka taa ni sira mun ka ɲi donc refondation assise y'a yira fana k'a fɔ ko an ka lajɛ sanu bɛ bɔ Mali kɔnɔ
a nafa caman ka se ka se maliyɛnw ma. Donc a y'a yira k'a fɔ pour que k'o bila sen kan an ka lajɛ ministère des mines ani anw ministère des finances an ka baara ɲɔgɔnya kɛ ka miiriya kɛ ka mɔgɔ ɲini mun bɛ se ka n'an dɛmɛ baara in na pour que an ka lajɛ fɛɛrɛ mun bɛ se ka tigɛ pour que sanu bɛ se ka briller maliyɛnw ye. Donc an ye o baara de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ cabinet mun y'ale sɔrɔ a tun kɛra appel d'offre ouvert international ye. C'est le cabinet Iventus malien et le cabinet Mazars sénégalais. Olu de jɛra ka contrat in sɔrɔ. Donc u nan'u ka rapport présenté bi. Donc u y'a yira k'a fɔ baara dɔw bɛ yen baara dɔw kan ka changer sariya dɔw b'an bolo olu kan ka changer hakilina dɔw b'an na olu kan ka changer n'an y'olu changer Mali bɛ nafa sɔrɔ a ka sanubɔ la mun ka ca ni nin bɛɛ ye mun bɛ se k'a to vraiment maliyɛn bɛɛ nimisi bɛ fa mun b'a to Mali yɛrɛ budget fana bɛ se ka sa yɛrɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka ko ye hali impôt ni fɛn caman bɛ yen minnu yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛna dɔgɔya ala ni sanu jɔyɔrɔ la an ka fɛn kɔnɔna la parce que an y'a ye k'a fɔ code minier mun b'an bolo o de ye sariya sunba ye mun bɛ ta san hakɛ ni san hakɛ san 10 san 20 mun b'a to donc ni mɔgɔ bɛna parce que dugu jukɔrɔ fɛn bɛɛ ye maliyɛnw de ta ye dugu jukɔrɔ fɛn bɛɛ ye maliyɛnw ta ye donc maliyɛnw de b'a décider k'a fɔ an bɛ nin di mɔgɔ dɔ ma a ka baara k'a kan ni sariya cogoya la ou bien ni sariya kɔnɔna la sariya mun b'o bɛɛ de kɛ o de ye code ye bon ni code bɛ yen sisan ni mɔgɔ min nana k'a bɛ baara kɛ convention bɛ signé n'o ye mais convention tɛ se ka code sɔsɔ ninnu y'a yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ ka convention bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ni code olu ka convention ni code ma bɛn olu ka convention bɛ ta o yɛrɛ senfɛ dɔw taara u taara attaquer fo Paris tribunal la u gagnera milliards caman kow de don donc aujourd'hui ninnu y'a yira k'a fɔ an ka code a yɔrɔ caman bɛ yen an ka sɛgɛsɛgɛliw don olu la pour que nafa ka se ka sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ n'i y'a jate minɛ sanu bɔyɔrɔ minnu b'an bara u bɛ chiffre d'affaires mun sɔrɔ c'est-à-dire n'u ye sanu feere kɔ kan u bɛ mun sɔrɔ o pourcentage mun bɛ taa contenu local la bi o ye 0,1% de ye an kɛrɛfɛ dugu bɛ yen 1% de d'olu bara pourquoi an bara bɛ kɛ 0,1 ye u y'olu bɛɛ ɲɛfɔ an ye pourquoi o don fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ pour que a kana k'o ye deuxièmement u y'a yira k'a fɔ sanni mun bɛ kɛ kɔfɛ par exemple olu ye san 3 mun ta 1000 milliards de fɛn san na sanubɔlaw fɛ kɔfɛla la n'i y'a lajɛ u ye mun san kɔfɛ 200 milliards dɔrɔn de sanna maliyɛnw fɛ a tɔ bɛ sanna kɔfɛmɔgɔw de fɛ a sanna sociétéw fɛ mun tɛ Mali société o fana ka gɛlɛn a dun bɛ fɔ ko n'i bɛ fɛn san i jilaja i k'a san Mali kɔnɔ a ka munumunu Mali kɔnɔ i ka malidenw de don baara la an y'a ye k'a fɔ défaut bɛ bɔ yɔrɔ la a yɔrɔ ka ca quoi vraiment n'i k'i bɛ da don a bɛɛ la a ka ca mais ce qui est certain u y'u da don yɔrɔ caman na parce que hali an bɛ exonération minnu kɛ bi olu ka jugu jamana ka budget ma kosɛbɛ don baara la an y'a ye k'a fɔ défaut bɛ bɔ yɔrɔ la a yɔrɔ ka ca quoi vraiment n'i k'i bɛ da don a bɛɛ la a ka ca mais ce qui est certain u y'u da don yɔrɔ caman na parce que hali an bɛ exonération minnu kɛ bi olu ka jugu jamana ka budget ma kosɛbɛ mais n'i y'a ye sanu olu ye contrat signé période mun na sanu tun ye $300 once ye dollar 300 11 kelen o 11 kelen parce que sanu bɛ peser a bɛ fɔ 11 quoi ale tɛ fɔ kilo ou bien gramme a bɛ fɔ 11 kelen o tun ye dollar 300 de ye sanu bɔlaw bɛna contrat signé an bara wagati mun na mais bi dollar bɛ 11 kelen bɛ dollar 2,000 de la $2,000 on sait qui est certain environnement yɛlɛmana fɛn caman kan ka changer donc or contrat minnu b'u bolo clause dɔ b'a kɔnɔ u b'a fɔ mun ma ko clause de stabilité c'est-à-dire ne ye baara daminɛ bi ni nafa mun ye ou bien ni sariya mun ye hali n'i ka impôt taux falen na hali ni fɛn wɛrɛ falen na ne ta tɛ changer fo k'an ka fɛn ban donc o sugu la contrat bɛ kɛ san 15 san 10 o bɛ faamuya ni contrat kɛra san 30 ye fɛn bɛɛ bɛ changer a kɔnɔ nafa bɛ sɔrɔ olu b'a sɔrɔ mais an t'a sɔrɔ bon u y'a yira fana k'a fɔ société minière ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fɛn dɔ kɛ u bɛ permis feere u ni ɲɔgɔn cɛ e ye société dɔ ye e ye baara dɔ kɛ après e b'a fɔ k'i b'a feere société dɔ wɛrɛ ma ainsi de suite normalement n'olu bɛ kɛ État kan k'a ta sɔrɔ a la o parce que a kɛra cogo cogo droit d'enregistrement ni fɛnw bɛ yen ou parce que ni une fois k'i b'a bila il faut k'a ka di État de ma après a ka passer dɔ in fɛ donc impôt dɔw kan ka kɛ mais u y'a yira k'a fɔ o baara in ɲɔgɔn caman kɛra État ma fɛn sɔrɔ a la Wallahi. donc olu ye fɛn ye fɛn minnu ka gɛlɛn bi donc président kɔni ye instruction d'anw ma u tilalen kuma la a y'a yira an na ko bon premier ministre i ni ministre de l'énergie i ni ministre des finances
mercredi prochain est conseiller aya jilaja nous est fait fort aka plan d'action do sebe mo be mu famia aka na irana pour que à partir de mercredi un beau plan d'action est validé et on va passer sur ça. Donc il fait fort à Bébéké pour que ça nous a brillé. Donc Malion ka nya fa bela jele ni yoro isamno. Vraiment on dit bravo président Assimi bara nyana trop. Anya Atlanta ouye Malion bela jele ni o Mali sanu kumbe tan chwa la de sam depuis 1960. C'est la première fois Afrique be Mali doronkede Afrique be ka auditi ke ka sanu yere fengela. C'est la première fois Mali Boraka Kebi. On dit bravo au président Assimi Ode Koundou. Vraiment, ambe Chérif Cheikh Tiame Aidrafo Kabako Froa Tigi Froudi Mibila Kononi Mibila Ereni Mibila ni Chérif Cheikh Tiame Aidraka Kabako Froa Tadro et belle la fia. Donc Malien au Oro de Koundou Nyafwa Beladina, que Dieu bénisse le Mali. Akambe. Ciao ciao.